Alou Bokar Diallo ni ale parti ADP ɲɛma ye ale ma jɛ ni coup d'état min kɛra Niger ale ma jɛ ni a ye a ma jɛ n'a ye fɛnɛ Mali ka i sen don guerre la min bɛ ka labɛn Niger. Conseil national de la transition ni o ye CNT olu y'a yira k'a fɔ k'u ka dɛmɛ bɛ Mali jamana ani Burkina jamana u ye décision min ta k'a fɔ k'u bɛna Niger dɛmɛ ni a ma ɲɛ ko intervention militaire bɛ kɛ yen nɔ. Zɔn n'o o bɛ koro mara la i b'a ye k'a fɔ ko banbagaci wale kɛbagaw taara tiɲɛni dɔ kɛ yen nɔ. N'ivoire jamana ɲɛmɔgɔkɔrɔ Ari Kona Beje ala y'a ka kalifa minɛ a la tarata don uti kalo tile fɔlɔ balimaw aw bisimila Mali Actu ka bamanankan kibaru kɛnɛ kan. Alou Bokar Diallo Alliance démocratique pour la paix ni o ye ADP ye o président i b'a ye k'a fɔ a y'a yira k'a fɔ ko a ma jɛ ni a ye ko Niger coup d'état min kɛra a ma jɛ ni o ye a ma jɛ n'a ye fɛnɛ Mali o ka don i sen don guerre la Niger. Kibaruya min sera a ma o de ye k'a fɔ ko Alou Bokar Diallo a ye lase min kɛ o de ye k'a fɔ ko olu ka parti a sigira walasa démocratie ani bɛn bɛ se ka sɛbɛntiya cogo min na k'olu tɛna se ka u yɛrɛ ye fanga firi kɔnɔna la Niger jamana kɔnɔna la wa a y'a ɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛnɛ fɛ k'u bɛ ka lase min kɛ k'a fɔ k'u bɛna taa u sen don kɛlɛ la Niger ko o fɛnɛ tɛ ale fɛ la ko ye parce que k'a yira k'a fɔ ko Niger n'i y'a jateminɛ k'a fɔ ko fanga firi min kɛra yen nɔ ko an ka sariya sunba min ni o yɛlɛmara ala ma mɛn kosɛbɛ ko o article 187 ni o article 187 ye ko o yɛrɛ b'a yira k'a fɔ ko coup d'état ko o ye wale min ni a kɔnnen don ni yafa tɛ se ka k'a ma cogoya si la ko cogoya si la an ka jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye k'olu man kan tɛ k'a fɔ k'u bɛ taa Niger dɛmɛ kungo la kungo min u yɛrɛ tɛ jɛ ni a ye an ka sariya sunba ma sɔn a ma a y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko an ka jamana kɔnɔna la fɛn min ye an ka gɛlɛya ye ko o dɔ bɛ tali kɛ kosɛbɛ terrorisme ko kɛlɛ o dɔ bɛ tali kɛ ka an ka sɔrɔ ka a lajagubaya o dɔ bɛ tali kɛ an ka fintigilakaw ka u kolo jo kosɛbɛ ka se ka u fanga don la walasa gɛlɛya min bɛ an kan an ka se ka an ɲɛsin o ma wa ko o gɛlɛya ko o fɛnɛ tɛ se ka ta ka bɔ an dala cogoya si la tant que an ma bolodiɲɔgɔnma kɛ ani an dafɛ jamanaw ye min bɛ tali kɛ CEDEAO jamana fo ka taa se Sahel jamana halisa Nigerkaw fɛ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye an ka conseil national de transition olu fɛnɛ lase kɛ kibaruya min sera a ma o de b'a yira k'a fɔ ko conseil national de la transition ni o ye CNT ni o ɲɛma bɛ colonel Malick Diaw bolo olu fɛnɛ y'a yira k'a fɔ k'u ka dɛmɛ an'u ka bilasirali ko a bɛ Mali jamana fo ka taa se Burkina jamana ma k'u y'a yira k'a fɔ ko Niger CEDEAO kɛlen don ka lamaga min sabati k'a fɔ ko ni dɔgɔkun kelen kɔnɔna la ni sɔrɔsiw u ma fanga lasegin Bazoum ma ko wulikajɔw bɛna kɛ fintigilakaw fɛ fɛn min ye CEDEAO fintigilakaw ye ko ka wulikajɔ sabati ka taa taraki k'a bɔ sɔrɔsiw bolo k'a di Bazoum ma i b'a ye k'a fɔ ko CNT maaw y'a yira k'a fɔ ko Mali ani Burkina olu bɔra ka lase min kɛ k'a ye k'a fɔ ko olu ma jɛ ni CEDEAO ka o ye ko wa ko n'a ma ɲɛ a bɛ kɛ fɛnɛ ko olu fɛnɛ labɛnnen don ka fintigilakaw fɛnɛ mobiliser walasa ka taa dɛmɛ don Niger ani Niger jamanakɔnɔdenw ma o force min n'o kan ka taa intervenir yen nɔ zɔn ni o bɛ koro mara la i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye juillet kalo tile 31 fɛn min ye banbagaci wale kɛbaga dɔw olu taara nin dugu in na u taara nin dugu in na i b'a ye k'a fɔ ko u ye tiɲɛni wale de kɛ tiɲɛni wale min taara ka ɲɛsin fɛn min ye nɛgɛjuru sira ye n'a bɛ f'o ma ko réseau téléphonique i b'a ye k'a fɔ ko u ye tiɲɛni ta ka o de sɛgɛrɛ kosɛbɛ kibaruya min sɔrɔla ka bɔ dugudenw yɛrɛ yɔrɔ la u y'a yira k'a fɔ ko nin tiɲɛni in kɔnɔna la banbagaci wale kɛbagaw fɛ i b'a ye k'a fɔ ko nin kɔni ko o ma to a la Ari Kona Beje Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔkɔrɔ ala y'a ka kalifa minɛ a la ni tarata don uti kalo tile fɔlɔ i b'a ye k'a fɔ ko a kɛra PISAM fɛn min ye kɛnyɛrɛye dɔgɔtɔrɔso dɔ ye a si tun bɛ san 90 bɔɲɔngo la hakililajiginna Ari Kona Beje a ye Côte d'Ivoire jamana a y'a mara ka kɛɲɛ ni san 1993 fo ka taa se san 1999 a yira mɔgɔ la k'a fɔ ko parti kɔrɔba min bɛ yen nɔ ni a bɛ wele ko PDCI RDA o ɲɛma kun don balimaw nin bɛ dansigi kɛ an ka bi dɔgɔkun kibaru la a ni ce aw ka tulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma